Ambalma bamananga mena Mali kono ani Mali koka ni bamananga kuna fani wakati sele wala bina ke muna awe Mali kono ani akoka kibaraw ka aw dangana ni nasarala tomba Union Européenne jenselekena ni tomba Nations Unies a bolo fara min ɲɛsinen do tungarankew ka koɲɛma ni o ye Organisation Internationale pour les Migrants OIM a ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ministriso ma min ka caw ɲɛsinen do tungarankew ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni bolimafɛn 2 dili ye u ma an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ ko dɛmɛ bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ o de ye projet dɔ sigili ye sen kan min bɛna kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Mali jamana tungarankew ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma a kɛra ka bɛn juma ma mɛ kalo tile 29 Sherifula Jabaraniso tɔgɔla Amadou Diallo de tun bɛ a n'a ka jatala Fuseni Keyita kumakan bɛ lase maa min fɛ o ye Musa Fɔnba ye an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ u ka sɔrɔlenw fɛ tungarankew ka ko hadamadenya hakɛ lapasa jɛkuluw kunkanko do ni ye kɔrɔfɔw ye minnu mɛnna ka bɔ maada maa min bɛ diɲɛ selekena ni tɔnba Nations Unies kɔnɔ n'a ɲɛsin bɛ tungarankew ka ko mɔ Organisation Internationale pour les Migrants OIM a ɲɛma o de y'a to nin dɛmɛ in kɛra ka ɲɛsin minisiriso min ɲɛsin bɛ tungarankew ka koɲɛw ɲɛnabɔli mɔ mɔbili ninnu bɛna don tungarankew ka baaraw de dafɛ minisiriso fɛ Nazarala tomba Union Européenne nɔna bila min bɛ Mali kɔnɔ ale ko k'a bɛ wele bila ka ɲɛsin diɲɛ jamana bɛɛ ma bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ janko coronavirus bana min kɛmɛ ka diɲɛ labɔ a ka se ka kɛlɛ minisiri min ɲɛsin bɛ Mali tungarankew ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma Amadu Koyita a y'a ka nisɔndiyaw jira dɛmɛw bisimilatɔ ni mɔbiliw do k'a na kɛ sababu ye k'a ka minisiriso dɛmɛ a ka se ka tungarankew ka baaraw ɲɛnabɔ u ye an ɲɔgɔn sɔrɔ sɔgɔmada in na kibaruya duman na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ sɔgɔmada in na badenya sira kan an ye ɲɔgɔn sɔrɔ sɔgɔmada in na sinjiya sira kan an ye ɲɔgɔn sɔrɔ sɔgɔmada in na bolodi ɲɔgɔnman bɛ an ni Union Européenne cɛ a n'a ka jɛkulu min bɛ n'an b'a fɔ ma OIM Organisation Internationale pour les Migrations an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi pour que ka se ka taama nɔgɔya ka taama sira ɲuman an bɛ se k'o hakilina don an ka denmisɛnninw kungo la cogo min na parce que diɲɛ yɛlɛmana diɲɛ falenna Mali ye taama dugu ye Mali ye tukɔnɔkɛ jamana ye tungarankew jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana yiriwali la u jɔyɔrɔ ka bon seko ye mun ye o b'o kɛ nka bi diɲɛ yɛlɛmani senfɛ kogo de bɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ donc taama ma nɔgɔn bilen o de la caman bɛ sira ta n'an b'a fɔ min ma immigration irrégulière n'o ye sira min tɛ sira jɛlen ye sira min bɛ se ka gɛrɛntɛ se an ka denmisɛnw ma a dɔw yɛrɛ bɛ laban saya ma donc an bɛ ka baara de kɛ cogo min na denmisɛnninw k'a dɔn n'u b'a fɛ ka bɔ u k'a dɔn u bɛ taa jamana min na sariya min bɛ an n'o jamana cɛ visa ko b'a la wa carte de séjour ko b'a la wa u k'o bɛn an ka se k'o information d'u ma min b'a to fana u kana se ka kɔgɔji sira ta donc o bolodi ɲɔgɔnman de senfɛ OIM ye mobili 2 bila an ka bolo kan sabula ni OIM bɛ baara la san 2 nin kɔnɔna na OIM y'an dɛmɛ k'an ka denmisɛnnin an ka an baden maa ba 13 ni kɔ k'olu lasegin jamana na k'u lasegin jamana kɔnɔna na o laseginni kɛra u ka bonya kɔnɔ o laseginni kɛra tɔɔrɔ ma y'u la nka y'o fɔ n'u seginna ka na an man kan k'u t'u yɛrɛ ma ten parce que n'u tor'u yɛrɛ ma sini o bɛ se ka hakilina bɛ se ka sɔrɔ la tuguni k'a fɔ k'u bɛ bɔ u tɛ bɔ ye diɲɛ kama u bɛ bɔ parce que bolominɛ yɛrɛ t'u bolo donc an n'u bɛ baara kɛ pour que ni minnu seginna an bɛ se k'u insérer cogo min na tubabukan na n'u bɛ se ka bolominɛ yɔrɔ sɔrɔ an bɛ se k'u dege o baara la cogo min na donc o projet b'an bolo fan caman fɛ antenne b'an bolo région caman kɔnɔna na ni mobili 2 nin dira an ma a b'an dɛmɛ an ka baara la kosɛbɛ parce que mobili ko banna donc an y'o de fɔ Union Européenne k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u fo jamanakuntigi tɔgɔ la k'u fo gouvernement tɔgɔ la k'u fo peuple malien tɔgɔ la k'a fɔ ye fana ni Ala sɔnna a ma an bɛ mobili nin minɛ ka ɲɛ an b'u minɛ ka ɲɛ san saba laban in kɔnɔ Maliden bata ni saba ɲɔgɔn na de seginna ka don Mali jamana kɔnɔ ka bɔ tunga fɛ ni Mali ɲɛmaw ni u dɛmɛbaw ka cɛsiribaw ye wa u donna muruba kala fɛnɛ la ka sabu kɛ dɛmɛw ni dɛmɛ minnu kan ka ta ka ɲɛsin u mɔ olu bɛɛ lajɛlen baaraw kɛra u da fɛ min bɛ se ka to u b'u yɛrɛ ye mina ɲuman kɔnɔ Mali jamana kɔnɔ o kumana ko baara min kɛra ni o ye nɔba bɔ ale bɛ a n'a baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen de fo a ka minisiriso kɔnɔ ka taa se dɛmɛbaw mɔ
Baara dɔ bolodara Mali jamana wasadenw fɛ ka bɛn alamisa ma mɛ kalo tile 28 ni o bɛ tali kɛ biro kura sigili ma wasabulon kɔnɔ ka taa se cakɛyɔrɔ 11 bɛ wasabulon kɔnɔ o sigili ma. A lajɛlen ɲɛmaya tun bɛ wasabulon yɛrɛ ɲɛmaa bolo ka taa se kunnafoniko minisiri ma Mali jamana kɔnɔ. Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Amadu Kamara de tun bɛ a n'a ka jata Ibrahim Kulubali. Kumakan bɛ lase maa min fɛ o Musa Fɔnba ye. A ka jan an ka yamaralikaw sɔrɔlenw fɛ. Wasadenw ka baara in bɛ taa kuncɛ kuma min bɛn kɛra ɲɛmaayaso dɔ kan n'o ye biro ye k'o sigi. Sigira commission financière kunna kumakan min bɛ n bolo o ye k'an collègue députéw fo parce que u darana parce que n b'a dɔn commission financière ye commission ba de don donc u darana k'an bila commission financière ɲɛmɔgɔya la mais an b'o de fɔ mɔgɔ kelen tɛ se ka foyi kɛ donc on est 27 dans la commission an mɔgɔ 27 de bɛ commission in na ne de y'a ɲɛmɔgɔ ye. Donc an bɛɛ lajɛlen de bɛna an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ pour que vraiment danaya mun dara an kan an ka se ka danaya in fa. Bɛɛ bɛ dɔ dɔn i ka yɔrɔ la, bɛɛ bɛ dɔ dɔn Mali ko la, bɛɛ bɛ dɔ dɔn Mali gestion la. Donc n'an farala k'an bolo di ɲɔgɔn ma a ka ca Ala fɛ dɔ tɛ dɔ dɔn dɔ b'o dɔn an bɛ se ka ko caman kɛ jamana ye. Honorable Adi Ɲagandu ka fɔ la biro in sera ka segin ni hakilimaya min ye o de b'a jira k'a fɔ wasadenw wasabulon kɔnɔ fasoko de y'u jɔrɔ nango ye. Baara in kɛra bɛn kɔnɔ. Opposition fara majorité ka député fɛn fɛn bɛ yen u bɛɛ y'a kɛ ni hakilimaya ye k'a kɛ ni bɛn ka jamana lajɛ donc baara in kelen kɔ n y'a faamu fana ko ni assemblée in na maa minnu b'a la n'u bɛ se ka baara in kɛ n y'a ye k'a fɔ o jama ka ca ni assemblée in kɔnɔ donc hakili la ni zena assemblée in hakili la maaw bɛ se ka danaya d'a kan a bɛ se ka taa ni jamana ye yɔrɔ jan mɔgɔw don mɔgɔ minnu ni a kalan a n'a kodɔn ani a faamuyali b'u la donc jamanadenw ye danaya mun da u kan je pense que o bɛ se k'a to baara minnu kan ka kɛ an b'a kɛ ni ladiriya ye n bɛ députéw fo n bɛ aw minnu bɛ baara la su ni tile n'aw ye presse ye n b'aw fo n b'a ɲini Ala fɛ a ka se k'an dɛmɛ an ka jamana bɛ se ka sumaya cogo min maa maa bɛ yen Ala ka hakili ɲuman d'a bɛɛ ma maa maa bɛ yen n'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka kɔlɔlɔ se jamana ma Ala ka don an n'a tigi cɛ maa maa ni hakili ɲuman b'i la i bɛ fɛ ka jamana dɛmɛ Ala k'i dɛmɛ i ka se ka jamana dɛmɛ donc an b'a ɲini jamana den bɛɛ fɛ an ka don da kelen fɛ. Wasaden caman kɛnɛ kan u y'a jira k'a fɔ u bɛ wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ka cɛsiri bonyana ka se ka biro di wasabulon ma ni o ye ɲɛmaayaso ye. Ni biro sigira commission sigira an kan ka baara de kɛ k'a lajɛ ka jamana taa ɲɛ jamana bɛ lahala mun na ka essayer ka avancer an ka baara ye mun ye k'o kɛ o ye ka loi voter ani ka gouvernement contrôler o bɛ ka baara mun kɛ donc an kan ka sisan ka an cɛsiri pour que ka baara kɛ joona joona. Je pense que le plus important est que fɛn bɛɛ sigira sen kan bi assemblée la pour que assemblée ka se ka baara daminɛ o de tun ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ vraiment donc an bɛ maliyɛn bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que réellement ka fara assemblée kan an ka lajɛ min bɛ ka effectivement min bɛ réalité yɛrɛ la bi jamana kɔnɔ an k'o fɔ ɲɔgɔn ye an ka jɛ ka Mali na Mali an bɛɛ de ta ye mɔgɔ kelen ta tɛ donc vraiment o ye ne ka welewelekɛ ka se maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma. Muso an ye effectivement an ye dɔ sɔrɔ parce que an ye an ka pourcentage la bureau la 27% donc 23 donc saba dɔɔnin dɔrɔn de b'an jɛ mais a bɛ ɲɛnabɔ n'an b'a kɔnɔna la 105 de don donc an b'a a suit u fɛ pour que musow ka hakɛ bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ wasabulon ɲɛmaayaso ni o ye biro ye wasaden 135 bɛɛ lajɛlen jɛnna n'a ye saba y'a jira k'a fɔ olu fɛ ta tɛ saba fɛnɛ bɛ yen olu hakilinanda ma se ka dɔn a ka u k'a ma ko bulletin nul sanfɛ kiiribulon min bɛ wasabulon kɔnɔ ni o ɲɛsinnen don sanfɛmaw kiirili ma n'u k'a ma ko haute cour de justice o fɛnɛ jɛnkɛra n'o sigili ye wasaden 133 jɛnna n'o ye fila y'a jira k'a fɔ u fɛ la tɛ kelen hakilinata ma dɔn bulletin nul wasabulon minnu bɛ farafinna tile bi yanfan fɛ ni Mali ye o tɔnden ye ani wasabulonba min bɛ farafinna tɔgɔ la o fɛnɛ don ni bala jɛnkɛra ni o ye wasaden 133 fɛ saba y'a jira k'a fɔ u fɛ la tɛ fila hakilinata ma se ka dɔn n'o ye bulletin nul ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ wasabulon ɲɛmaakura honorable Musa Tɛnmine a y'a da wasadenw tulo kan k'a fɔ don nataw la baara bɛna daminɛ ni sariya se dɔw fɛnɛ tali ye. Denmisɛnkulu min ni o bɛ wele ko Conseil national de la jeunesse du Mali CNJ a ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin a ka kulu bolofara minnu ni olu bɛ commune 2
3 ani 4 kɔnɔ Bamakɔ ni maski caman dili ye u ma ka sanga ni président Ibrahim Boubacar Keita ka hakilima kɔkɔrɔma donni ye ni o de ye Mali jamanaden kelen maski kelen a kɛra ka bɛn alamisa ma mɛ kalo tile 28 Sherifula Jabaranso tɔgɔ la Samayira Sanogo de tun bɛ a n'a ka jatala Abdoulaye Sogodogo an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ olu ka sɔrɔlenw fɛ. Ni wulikajɔ minnu filɛ ka kɛ sifinnakaw ka kuluba fɛ Conseil national de la jeunesse walasa ka maskew tila adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ baara do min bɛ u ka ŋɛnɛɲumanya sɛbɛntiya walasa ka jamana ɲɛmaa son excellence Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka layidu tale tɛmɛ min y'a yira k'a fɔ maliyɛn kelen maski kelen. Hakilina dɔ taara jamana ɲɛmaa fɛ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye k'ale ka laɲini ye maliyɛn kelen o kelen ka maski kelen sɔrɔ pour que nin banajugu in a ka se ka dan sira la mais a kana se ka yɛlɛma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc an denmisɛnninw n'o ye CNJ Mali ye an bɔra ka miliyɔn 1,50 sɔrɔ jamana ɲɛmaa tɔw la gouvernement fɛ pour que Mali Bamako n'a environnement ka se ka masiki sɔrɔ donc an b'o kɛnɛ de kan bi an yɛrɛ bɛ wuli ka lancer commune bɛɛ kɔnɔ pour que commune den bɛɛ lajɛlen ka se ka masiki sɔrɔ donc an ye commune 1 ta kɛ ka commune 2 kɛ ka commune 3 ta kɛ bi ye commune 4 ta ye. Ni maski tila baara minnu daminɛna Jikɔrɔni para sugu la ni a senfɛ a bɛ ka di maaw ma fu a baaraw sɛbɛkɔrɔ tare la sifinnakaw ka kuluba min bɛ Bamako yɛrɛmarakafo 4 na olu fɛ baw o y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kan ka fo ni baara in kɛli la baw a b'a la k'a kɛ a kɛ waati la. An nisɔndiyalen don parce que ni an nisɔndiyalen don an bɛ fɔlɔfɔlɔ ka jamanakuntigi n'a ka gouvernement fo parce que o ye layiru min ta maliyɛndenw ye k'a fɔ ko maliyɛn kelen maski kelen an ɲɛmo de waliyatɔ la ni baara ne taara ka di jeunesse ma n'a taara ka di jeunesse ma an ka jeunesse président national a fana sen b'a kɔnɔkɔrɔ k'a bɛ taa commune kelen bɛɛ la donc bi ye communiqué ka tuuru ye donc a nalen yan donc an nisɔndiyara an sewara vraiment ni maski dila an ma vraiment an fana engagement di président national ma ko nin baara in an b'a kɛ ka s'a dan na. Bamako yɛrɛmarakafo 4nan ɲɛmaaw ka dɛmɛ tɛna kɔ tigɛ walasa ka maaw la faamuya coronavirus banakisɛ kɔlɔlɔ kan ani nafa min bɛ se ka ye maski doli la n'a ma ɲa k'a fɔ jamana ɲɛmaa ye a ka layidu tali tɛmɛ wa maski kana minɛ k'a kɛ sokɔnɔna parila ye a kan ka don adamadenw fɛ walasa k'o yɛrɛ tanga ni ka tila ka maa wɛrɛ kisi. Fɔlɔ ka jamana ɲɛmɔgɔ fo a y'a fɔ donc un malien un masque la promesse commence à être tenue donc an b'a fɔ ka waleɲuman dɔw la. Conseil national de la jeunesse n'ale chargé le ka distribuer an b'a fɔ fana ka utiliser a ɲɛma ka ɲɛ o ka kɛ de telle sorte que malien kelen bɛɛ bɛ se ka masque kelen sɔrɔ cogo min na malien minnu fana y'a sɔrɔ an b'a ɲini fo kana kɛ poche kɔnɔ fɛn o ka utiliser a ɲɛma ka ɲɛ pour que an bɛ Covid la bi on est à plus de 1000 pour que dans 2 mois 3 mois an bɛ se ka jigin 1000 jukɔrɔ et que même dans 4 mois 5 mois Covid bɛ se ka kɛ mauvais souvenir an ma cogo min na. Ka sifinnakaw ta walasa ka nin baara in kɛ min ye ka maski tila maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ danaya de don min dara o kan Conseil national de la jeunesse ɲɛmaaw ka fɔ la o de kadira kɔnɔna na wulikajɔw b'a la ka kɛ o ɲɛmaaw yɛrɛ fɛ cogo min na bonya ni danaya minɛ min taara ka sigi olu kɔrɔ o ka se a fa. Président de la République fo ka waleɲuman dɔn a ye promesse min ta n'a ko maliyɛn kelen maski kelen bon pour que o ka se ka kɛ sisan a y'a di société civile ma olu ka tila o ni couche modèle bɛɛ que ça soit société civile ou pas bon bi ta y'an ka tour de an jeunes u ye dɔ d'anw ma kan ka tila camanba yɛrɛ bon an fana nan'o de tila o de kama an y'a journaliste wele ka tila ka mɔgɔ dɔw wele ka fara an kan n'o ye sugu syndicat ye parce que an ɲɛsin sugu de ma an ko jama bɛ sɔrɔ sugu de la sisan an filɛ wagati min na heure min bɛ jama bɛ sɔrɔ sugu la o de kama an ɲɛsin sugu ma an bɛ ka tila sugu la. An ma ladɔnniya k'a fɔ nin baara minnu senfɛ ni maski kun b'a la ka tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ fo falaki a baaraw ninnu donna Jikɔrɔni para sugu de la Bamako yɛrɛmarakafo 4nan na bɔ kelen ye kundala Samɛ sugu kan o min bɛ Bamako yɛrɛmarakafo 3nan na ni ka sɔrɔ ka taa baaraw kuncɛ midi ni suguni la walima a fɔ suguni kura o min bɛ Bamako yɛrɛmarakafo 2nan fɛ. Ali bisa wulikajɔw bɛ sen na CNJ bolo maski tilali la Mali jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o kadara kɔnɔ u ka kulu bolofara min bɛ sigida 4nan kɔnɔ Bamako o fana ye nin baara in boloda ka bɛn juma ma mɛ kalo tile 29 Sabalibugu an ka ɲininikɛla min ye nin baara in seereya Sherifula Jabaranso tɔgɔ la Ali Amidu Badini de kun don a n'a ka jatala Baba Keita an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ olu fana ka sɔrɔlenw fɛ. Malien kelen maski kelen jamana ɲɛma ka hakilina de don coronavirus bana kɛlɛli la Mali jamana kɔnɔ ni wulikajɔ b'o kelen ko fɔ baaraw nun donnen kɔ CNJ jabala la n'o ye Conseil national de la jeunesse du Mali ye o wulikajɔ kelen bolodala Bamako sigida 5nan denmisɛnninw fɛ n'o de ye ka maski ta ka di maaw ma fu walasa u k'u yɛrɛ tanga coronavirus bana ma. Maski ninnu
ni a matarafara an bɛ kuma fɛn o fɛn la gɛlɛya bɛ yen nɔ yɔrɔw datuguna yɔrɔw tɛ se ka dayɛlɛ ni masiki tɛ parce que masiki n'i y'a don i nun na a ka ca Ala fɛ a b'i tanga corona ma parce que corona filɛ tant que a ma se ɲɛda yan fan ma n'u ye nun ni da ye tant que a ma se o ma a ka ca Ala fɛ a t'i sɔrɔ bon ni a y'i tɛgɛ sɔrɔ tile bɛɛ n'i ye masiki don i nun na tile bɛɛ i bɔtɔ la masiki mun filɛ a bɛ ko de n'i nana so i bɛ masiki in ko i b'i tɛgɛ ko 10 ans ka masiki bɔ donc ka t'i ka ciw la i ka du kɔnɔna na ou bien hali n'i bɛ du kɔnɔna na n'i sera k'a to i nun na o fana tɛ baasi kɛ a nɔnɔ tɛ dɛgɛ tiɲɛ donc masiki jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Denmisɛnninw ka nin wulikajɔ tanuna kosɛbɛ directrice régionale de la jeunesse et des sports ɲɛma fɛ n'o ye denmisɛnninw tɔgɔla cakɛyɔrɔ ye mun bɛ farikolo ɲɛnajɛ fana ko fɔ ko bawo masiki tali ka di maaw ma ko na kɛ sabu ye waleɲuman minnu matarafali ɲinina jamana faamaw fɛ o ka se ka timɛ jamanadenw fɛ. An kɔni sɛwalenba de don komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min coronavirus ko in a ye jamana bɛɛ to a dabolo kan parce que bana min don halisa an ka dɔgɔtɔrɔ bɛ k'u seko kɛ mais halisa mɔgɔw bɛ k'u sinsin min kan o ye mɔgɔw bɛ se k'u tanga ma cogo min donc o de hukumu kɔnɔ président ye ŋaniya ta ko maliyɛn kelen masiki kelen donc pour que maliyɛn bɛɛ k'a sɔrɔ président ye yamaruya di jeunes ma mali jeunes bɛɛ ma mais sɔgɔmada in an bɛ commune 5 jeunes de ka kɛnɛ kan kɛrɛkɛrɛnnenya et puis n'aw ye ministère de la santé fana ka information ye commune 5 fana mɔgɔ minnu ye bana in sɔrɔ a mɔgɔ fana a ka ca kosɛbɛ donc président ka nin masiki ko in k'a di jeunes ma k'a tilan mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o ye ko ɲumanba de ye. O folikan kelen kɛra dugutigi ani mɛrilakanw fɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma bari sabula masiki doni o bɛ kɛ sababu ye k'an yɛrɛbakun tanga ni ka maa wɛrɛ tanga coronavirus bana ma. N bɛ denmisɛnninw fo k'o barikada y'a dɔn n y'a fɔ kuma la yan n ko anw ka siniɲɛsigi ye ninnu ye sini faama de ye ninnu ye ni minnu garijɛgɛla sini o bɛ kɛ président ye jamanatigi min b'an kunna bi a ye baara min kɛ a ye baara ɲuman kɛ a y'a daminɛ denmisɛnninw na ka fɛn di denmisɛnninw ko k'a di population ma n'o tɛ n'i ye nin di an cɛkɔrɔbaw ma an tɛ se ka nin laban dɛ a kɛbaga de ye ninnu ye. président de bilala an bɛɛ ɲɛ ka hakilina fɔlɔ ta ka dɛmɛ lase jamanadenw ma k'u kisi bana nin ma n'o président hakilina ta k'o di denmisɛnninw ma k'olu k'o carin n'olu fana nana an ka commune kɔnɔ an fana b'olu dɛmɛ k'o carin parce que nin y'anw yɛrɛ ka baara ye nin y'an ka nisɔndiya ye nin y'an ka kɛnɛya de ye parce que n'an ka population ye kɛnɛya sɔrɔ o ka d'an ye kosɛbɛ a b'an bɛɛ tɔgɔ diya a bɛ jamanatigi yɛrɛ tɔgɔ diya donc o de kama an wulila sɔgɔmada in na masiki min k'o de bɛ mɔgɔw kɔlɔsi bana la donc an fana nana ka denmisɛnninw dɛmɛ jeunesse dɛmɛ k'o tilali kɛ k'o yira k'a fɔ bana kɛlɛ nin président ka kumakan nin fɛn ani bana kɛlɛ a b'an sɛbɛ la. Hakilinajigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin wulikajɔ n'o de ye ka masiki ta ka di maaw ma a bɛ jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Bubakar Keita ka hakilina kɔkɔrɔma don n'o de ye k'a fɔ maliyɛn kelen masiki kelen coronavirus bɛ se kɛlɛ cogo minɛ Mali jamana kɔnɔ o kadira la fɛn min ye jɔyɔrɔba ye o taara ka di jamana sifinw ma n'o ye Conseil national de la jeunesse du Mali ye. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Musa Fɔnba ale ka ɲininenw don. Tiɲɛ don Nigeri jamana kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli min kun bɛ senna surasiya binna k'u kan minisiriso min ɲɛsin bɛ surasiya mɔ ka sabu k'a jira mɛ k'a fɔ faso nafolo dunnen do ye maramafɛn san dɔ sɛgɛsɛgɛli jaabiw bɔra kabini février kalo tɛmɛnen maa caman kun t'a kɔnɔ ko dɔn nka bi a bɛn bɛ ka si dɔn ka sabu kɛ kunnafonidi sira min bɛ wele ko Monde Afrique n'a bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ o sera ka sɛgɛsɛgɛli gafe fura 53 ɲɔgɔnna sɔrɔ min kɔnɔ ko sera ka si dɔn a jirala k'a fɔ Nigeri jamana nafolo kasara min y'a sɔrɔ Bamaɲinguru sababu la maramafɛn sanniko la sɛfawale miliyari 70 ani miliyari 6 don san 2014 ka na se san 2018 dɔrɔn mɔ ka sabu kɛ sɛgɛsɛgɛli bolila o de kan Monde Afrique kunnafonidi sira in ka fɔla bɔlɔlɔ sanfɛ ale min sera ka sɛgɛsɛgɛli gafe sɔrɔ k'i ɲɛ d'a kan a y'a yira k'a fɔ u ko fɛn min ma ko surfacturation ni fɛn ye 100 ye ka fɛrɛ kɛ ni sɛbɛnfuraw ye ani danganiyaw minnu b'a jira k'a fɔ a sanna 200 wali kelen 300 wali kelen 1000 wari tɔ bɛ kun nka sɛbɛnfura la a jira bɛ ko 1000 don o kɛra kɔntara caman de la wa min ka jugu n'o bɛɛ lajɛlen ye
fɛn min kan ka sa 100 n'o taara sa 1000 o fɛn yɛrɛ fɛnɛ ma sɔrɔ ka na n'o ye jamana kɔnɔ k'o bila jamana ka bolo kan. Monde africain kunnafonidi sira bɔlɔlɔ sanfɛ a ko kɔrɔmasuru ye min ye jamana ɲɛma ka pan ngurungo la a ko n jirala k'a fɔ lakanamina dɔ kan ka baratu o la min bɛ se k'a to ni mugujugu kɛra filifɛn ye a ka o lakanamina in ka se ka mugujugu kunbɛn u k'a ma ko système de protection antimissile tɛgɛnɔbila kɛra o bɛnkan sɛbɛn la jamana ɲɛmɔgɔw n'o feereba cɛ san 2015 euro wari miliyɔn 4 de don o da fɛ an bɛ taa bala min na Niger jamana kɔnɔ sɛbɛnfura dɔ nana k'a fɔ a kun ye minɛ min ɲini an bolo mina taatɔ filɛ nin ye o sɛbɛnfura yera Niger faamaw bolo n'o ye bon de livraison ye wa Niger faamaw fɛnɛ sɛbɛnfura fɛnɛ yera u bolo min b'a jira fana k'a fɔ anw ye mina fɛnɛ bisimila n'o ye procès verbal de réception ye nka lakanamina yɛrɛ ma ye jamana ɲɛma ka panguru la sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a jira Monde africain kunnafonidi sira ka fɔla bɔlɔlɔ sanfɛ k'a fɔ tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn dɔ fɛnɛ na min kun kan ka kɛ sababu ye kɛlɛkɛ panguru min bɛ wele ko hélicoptère manjimafɛ a tɛ taa janduna kɔ u ko fɛn min ma ko maintenance ni yɔrɔ misɛnnin minnu jɛmɛ k'olu dilan o wari bɔra o fɛnɛ ma don kɛlɛkɛ panguru da fɛ surasiw ka mobiliba 150 ani 4 ɲɔgɔn na ko olu fɛnɛ kun kan ka labɛn k'a sɔrɔ foyi tiɲɛ tɛ olu la o bɛɛ kun ye wari dunsiraw ye sɛgɛsɛgɛliw bɔra minnu kan ni tiɲɛ don jamana ɲɛmayaso la u tɛ ka maa si cogoya fɔ ko la Monde africain ɲɛ dara sɛgɛsɛgɛli gafe min kan a ye dankɔrɔba 2 tɔgɔ fɔ Niger jamana kɔnɔ minnu ye mina feerebaw ye walikelen minnu ye mina ɲinibaw ye ka lase jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'u ma ko fournisseurs maa gale o ye Abubakar ye u k'a ma ko Petit Boubé waritigiba don wa yurugu in fanba yɛrɛ bɛ ale de nɔ na sɛgɛsɛgɛli ka fɔ la maa filanan o ye Abubakar Sharifo ye minɛ minnu wari dira n'a minɛnw ma sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ surasiya bina k'u kan ni minɛ ninnu zɔngɔw kun ye 100 ye n'a y'u kɛ 1000 ye a fɔra k'o bɛ ale nɔ na. Konowarikaw ka jamana ɲɛma Laurent Kudu Gbagbo a n'a ka denmisɛnnin sɛbɛ Charles Blé Goudé u ka kiiri min bɛ senna diɲɛselekɛnna ni setigi jamanaw ka kiiri bulon Cour pénale internationale CPI la Alamusa a da donna u ka ko la Fatou Bensouda min kɛn bɛ ka ɲini kiiri ɲɛma tɔw fɛ CPI la k'u ni bilali man kan ko danganiya wɛrɛw bɛ ale bolo a bɛna minnu nati k'a jira k'a fɔ u ni bilali man kan n'a kɛn tɛ ka se ka na n'u ye fɔlɔ o kiiri ɲɛma ninnu y'a jira k'a fɔ gɛrɛndɛ juru bi yoba Laurent Kudu Gbagbo n'a ka denmisɛnnin sɛbɛ Charles Blé Goudé da fɛ u diyagoya tolen kun don jamana fila ninnu na Belgique faba Bruxelles o kun ye Gbagbo sigiyɔrɔ ye Charles Blé Goudé maa kuma sɔrɔ min bɛ tɛgɛ don o kɔrɔ o kun diyagoya tora Hollande jamana kɔnɔ ye hali n'a kun tɛ kaso la bilen nka nin sen gɛrɛndɛ min juru yoban bɛ a jira n bɛ u la k'a fɔ u bɛ se ka bɔ u sigiyɔrɔw la jamana o jamana ma n'u ja nka dɛ jamana minnu ye diɲɛselekɛnna ni setigi jamanaw ka kiiri bulon Cour pénale internationale CPI tɔnden ye o jamanaw de ko don jamana 134 don u bɛ se ka taa olu jamana ninnu dɔ la kelen na kɔrɔfɔ in mɛnnen Laurent Kudu Gbagbo ma surunamaw fɛ a jar'u ye Laurent Akun ni o ye Laurent Kudu Gbagbo ka fanga ɲini dɔ Front Populaire Ivoirien FPI fa min banna ka fara a la ni Pascal Affi N'Guessan dɛsɛra u la ale y'o fa ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ olu sigi kun bɛ ka nin de kɔnɔ a ko tun b'a fɛ ka dugu don yɛrɛ ka sabu kɛ olu yɛrɛw bolo Laurent Kudu Gbagbo ani bɔli kun ka kan nazarala kabini kuma jan kabini kuma min na n'a jɛrɛla kiiri ɲɛmaa sabaw fɛ k'a fɔ danganiya ma se ka sɔrɔ min b'a jira k'a fɔ a bɛ minɛ ko Laurent Kudu Gbagbo kun kan k'a ka jamana lasɔrɔ ni o ye Konowari ye a ka denmisɛnnin sɛbɛ Charles Blé Goudé fɛnɛ ka fanga ɲini dɔnkura sigilen ni o ye co-chef ye Congrès panafricain pour la justice et l'égalité des peuples o ma ɲɛmaw fɛnɛ ye a jira k'a fɔ u nisɔndiya bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ɲɛma Patrice Saraka k'u kɔni sigi bɛ sa ka maa filaw de kɔnɔ Konowari dugukolo ka don nataw la u ka se ka bisimila minɛ ka sabu kɛ Konowari jamana diɲɛselekɛnna ni setigi jamanaw ka kiiri bulon Cour pénale internationale CPI tɔnden dɔ don a y'i tɛgɛnɔ bila a sigi sɛbɛnw na n'o ye statut de Rome ye a bɛ jamana 134 ni 4 fɛ maa filaw yamaruya bɛ u bɛ se ka taa jamana minnu na fɔ ni Konowari jamana ɲɛmaw fɛnɛ jɛna ni o bisimilali fɛnɛ ye o fɛnɛ y'a dama kuma ye ka sabu kɛ u tɛ se ka diyagoya maa fɛ ka maa filaw bisimila n'o ye Laurent Kudu Gbagbo ani Charles Blé Goudé nka kiiri ma ban o de y'a to CPI ko u ka taa jamana kɔnɔ jamanaw minnu ɲɛ tɛgɛnɔbila kɛ CPI sigi sariyaw la ni Fatou Bensouda kɛra nafɛn ye kuma min ni a ka danganiyaw ye min b'a jira k'a fɔ u ni minɛni ka kan u n'a lasɔrɔja k'u lase CPI bina k'u kan. Mɛ kalo tɛmɛnen
jamana ɲɛma Macky Sall Senegali jamana kɔnɔ coronavirus bana kɛlɛli nasira kan a ye kuma dɔ sigi ka bɔ kuma dɔ la ka taa kuma dɔ la a man kan mɔɔw k'u pɛtɛ kɛnɛmu u k'a ma ko couvre-feu état d'urgence o fɛnɛ sigi bɛ sen kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ lakanajuru bonyani de kofɔ jamana kɔnɔ nka bibi in na Senegali ka denw bilama bɛ k'u yɛrɛ ɲini ka sabu kɛ gɛrɛndɛ in bɛ ka bonya u ka sɔrɔ dun ma labɔli kɛ mɔɔw b'a fɛ ka bɔ k'u ka maamagow la u tɛ se k'a kɛ mars kalo tile 25 san 2020 jamana ɲɛma Macky Sall a ye kuma ninnu jɔ ka bɔ kuma dɔ la ka taa kuma dɔ la a kurakurayara mɛ kalo tɛmɛnen de nka mars kalo tile 25 couvre-feu sigilen sen kan mɔɔw taara bala fɛn min na Senegali lakana tigilamaw u ka dandɛmɛ walew ka sabu kɛ maa o maa ni kɔni yera bɔlɔ kɔnɔ kuma fɔlen tɛmɛnen bɔnɛ banfila kun bɛ don e kunna lakana tigilamaw fɛ ko in kun sɛbɛkɔrɔ digira Senegali jamana denw na fo a kɛra sababu ye Senegali polosiya ɲɛmaaba o ye yafa ɲini jamana denw fɛ kalo fila o kɔfɛ Senegali ka denw bɛ ka ɲini ko u ka segin u cogoya kɔrɔ la mɔɔw ka se k'u ka muɲukomaɲakaw kɛ dugu min wele ko Diourbel ani Senegali faba Dakar kilo 100 ni kilo 60 don denmisɛnnin dɔ minɛna k'a ba dɛbɛ dasi buru feerela don lakana jɛkulu dɔ fɛ lakana jɛkulu min fɛnɛ ye jamana tɔgɔla lakana jɛkulu dɛmɛbaaw ye u k'a ma ko agence de sécurité de proximité a ka jaki ma kɛ dɔ wɛrɛ ye couvre-feu kuma sera nɛgɛ ɲɛ 21 ka taa se sɔgɔmada yanfa 6 heures ma ale yɛrɛ a bɛ k'i pɛtɛ ko buru tila ko dan b'a yɛrɛ ye dugujɛda fɛ o kɛra bugɔkun ye a ko kɛra sababu ye ka maa caman dɔrɔ nka mɔgɔw de bɛ k'u yɛrɛ ɲininka bi Macky Sall jamanadenw bɛ ka kule bɔ k'a fɔ couvre-feu ko in dɔ kɛn bɛ tenza a kɛn bɛ gɛrɛndɛba ye u dala Macky Sall tɛ ka kala don i ɲin na ka bɛn n'a ye a na se k'i kɔ a da jamanadenw kɔ a la nin na k'a to a ta la wa ka sabu kɛ jateminɛw fɛnɛ n'a mɛ bɔ a kan k'a fɔ lakana tigilamɔgɔw minnu y'o ye olu yɛrɛw bilama bɛ ka bi ka tɔɔrɔ couvre-feu ko in na k'a sabu kɛ kuma bɛɛ ni jamanadenw bɛ ka caraka ɲɔgɔn na i n'a fɔ avril kalo tɛmɛnen o min ɲɔgɔnna dɔ kɛra Medina dugu la lakana tigilamɔgɔw fana u ka tɔɔrɔmɔɲɔ min fɔ mɛ ko o bi jɔ u ye n'o ye primo ye sɛgɛnsara ka sabu kɛ dɔ de farala baara bonya kan o fɛnɛ tɛ ka se ka sɔrɔ a kuma la Arabado Congo Kinshasa faba la Kinshasa kiri ɲɛma min bɛ ka jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ka directeur de cabinet ani maa min jɛra ka fanga ta ɲɔgɔn fɛ n'o bilama bɛ bɔgɔ jeninen kan k'a fɔ sigasigana b'a kun kan k'a kɛnɛ kɛ ka faso nafolo dun jamana ɲɛma Félix Tshisekedi kɛngo mɛ ka ŋaniya siri k'a fɔ ale bɛ tile 100 sɔrɔ jamana ɲɛmaya la kuma o kuma a bɛ nɔ dɔ jira min bɛ fisaya jamanadenw ma ni baara bolodalen dɔ dankɛnɛmayali ye u k'a ma ko programme des 100 jours du président de la République so jɔkun bɛ o la maison préfabriquée min deli k'a fɔ aw ye k'a fɔ o ye so siya ye min minɛnw dafalen bɛ bɔ jamana kɔ ka don jamana kɔnɔ a se i mɔ ani ka sin ka so sogolo k'a wuli k'a jɔ kɛlɛw si tɛ kɔrɔya si ye k'a sabu kɛ a baara kunfɔlɔw kɛn bɛ ni jiriw ye u kɛyɔrɔ la o caman de kun kan ka jɔ wari min donna o dankɛnɛmayali da fɛ n'o wari kun bɛ tɛmɛ Vital Kamerhe ka bolo ka jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ka directeur de cabinet dollar wari miliyɔn 50 de tunu bɛ o wari la a t'a fa ma dɔn Vital Kamerhe wele bɛ bɔgɔ jeninen ka o de na sira kan nka kiiri ɲɛma min ɲɛsinnen kun don o kiiri ko ɲɛɲinini mɔ Raphaël Yanyi o de sina ka bala ka sati a ye mɔɔw kɔnɔ wa Congo Kinshasa nka lakana tigilamaw y'a yira k'a fɔ olu ka sɛgɛsɛgɛli ye fɛn min jira u la dusukuyanba bana de kɛra sababu ye ka ni karaba n'o ye crise cardiaque ye a barata don min na a bi sa tile kelen yan'o cɛ Vital Kamerhe seginnen ka na kiiribulon kɔnɔ ale de kun bɛ k'o kuma bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kɛ i n'a fɔ a ɲɛ bɛ a yɛrɛ la cogo min a ka jabaranin na maa bɛ maa la olu jɔrɔn bɛ bi k'a fɔ nin nsacogo in ni jamana ɲɛmayaso kɛn tɛ k'i n'u don kiiri bina k'u ka ngɔni ka maa in janfa k'a kundo cogoya dɔ la k'a sabu kɛ maa fa cogo ka ca ka sɔrɔ a ma sidɔn Congo Kinshasa don min na a bɛ wele ko Zaire yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔlen minisiri ɲɛma min gundonna Belgique jamana fɛ k'a sabu kɛ ani nazara kun tɛ hakilina kelen na yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔtɔ Belgique jamana min ye Zaire mara yana k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma Patrice Lumumba minnu b'u yɛrɛ ye a ka hakilina kɔnɔ u kɛn bɛ ka fanga ɲini dɔn sigi ko mouvement Lumumbista progressista MLP o wasaden ni o ye Franka Jongo ye a ko a bɛ a ɲini jamana ɲɛmaw fɛ jɛlenya ka kɛ kiiri ɲɛma in fa cogo kun kan n'o ye Raphaël Yanyi ye wa jamana ɲɛmayaso dama ka sɛgɛsɛgɛli t'a bɔ ale bolo diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies o ka basigili jɛkulu bɛ Congo Kinshasa n'o ye MONUSCO ye ani hadamadenya hakɛla basa jɛkulu minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ olu bɛɛ lajɛlen sen ka don maa in fa cogo ɲɛɲinini na a ko tiɲɛ don ni kiiri ɲɛma in bira nin bɛ cogo in na a tɛ kiiri dabila
ngale ka jorobe fa min ve ma do na to bla ni ngiri nyema inona otna ke ma nogonye mi mise ga ke jamana nyema ya so ka ma kanu nenye no ya soro la nyanguma kiri nyema min va ale fle ninye ale kunde ka danyumando jamana nyema Félix Tshisekedi ka directeur de cabinet Vital Kamerhe kunga ngola kiri blo kono o yale ka jate uye kiri nyema ka sayana tabbe do na tawla Vital Kamerhe ka kiri abi warawuli ma fla wara minun jaki me ka faraka najira me ka fo ani olu de jira ka dunike dollar wari million biduru la u bela jelebi nyon zoro bogo jinineka Faranzika uka kɛnɛya tigilama ba min ni diɲɛ seleke naani kɛnɛya tigilamaw sen dɛ ka ɲɔgɔn faamu ale y'a yira k'a fɔ jɔnkɛ bɛ fura min na n'o ye nibakini ye ni setigi jamanaw kun y'a jira k'a fɔ ani tali man kan bilen ko kɔlɔlɔ bɛɛ la dɛ o nibakini fura in de ye coronavirus fura yɛrɛ ye kɛcogo bɛɛ la ni tora k'olu dɔn coronavirus bana bɛ furakɛ n'a ye nibakini yɛlɛmabolo minnu bɛ wele ko chloroquine walikele hydroxychloroquine ani maa caman garila ɲɔgɔn na a la kuma sɛbɛkɔrɔ cayara a mɛnna a ta ma se ka kɛ nkalon ye furadilanyɔrɔbaw n'u ka wulikajɔw bɛɛ ka senkɔrɔma cɛ a y'i firifiri ka sabu kɛ a yɛrɛ ka kɛnɛyaso min bɛ Marseille a tun bɛ ka m'o furakɛ ni nibakini kelen ye wa a ka fɔ la jamana caman fɛnɛ bɛ yen sendan jamanaw na olu ye nibakini kɛ u taala ye coronavirus bana furakɛtɔ nka bi sɛgɛsɛgɛli dɔw de n'a mɛn a jira k'a fɔ chloroquine hydroxychloroquine ni nibakini la ka furasiya do ko jɔyɔrɔ foyi tɛ a la coronavirus bana furakɛli la ko min ka jugu n'o bɛɛ ye farati yɛrɛ do k'a di maa mɔ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw minnu ye o sɛgɛsɛgɛli kɛ maa jɔlenw do o kɔrɔ ye u dalakaw minɛnen do Dr Mandip Mera ale de kun ye sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu ɲɛmaa ye a ye kɔrɔfɔ in lase jateminɛ jɛkulu dɔ kɔnɔ ko revue min bɛ wele ko le lancer bolomadayɔrɔ fɛnɛ do kɛnɛya binaku ka gafew cɛla kabini o kɛra setigi jamana caman sina ka jira ten k'a fɔ coronavirus bana furakɛtɔ nibakini man ka ye ɲɛ la bilen kɛnɛyasow la n'o ye chloroquine walikele hydroxychloroquine ye Faranzikaw ka minisiri yɛrɛ min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma ale sina ka sariya ta k'a jira k'a fɔ a man kan bilen kɛnɛyaso la nibakini la ka siya in n'o ye chloroquine walikele hydroxychloroquine ye maa k'a fɔ k'i bi maa furakɛ ni a ye ko n'i y'a kɛ bɛ k'i ye sariya sɔsɔ nka bi bi in na Didier Raoult a bɔnbɛ ko kura k'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli kɛra kɛcogo minnu na sɛgɛsɛgɛli dalen maa caman ɲɛkɔrɔ minnu ka dɔnta ka wuriyalen don sɛgɛsɛgɛli kɛcogow la ani kɛnɛyakow la olu ɲuguna Dr Mandip Mera ka sɛgɛsɛgɛli jaabiw la a k'a b'a bolomadayɔrɔ kɛ Australie jamana ɲɛmaw olu ɲiningalen kunnafoni jarin gafe dɔ fɛ ko Guardian Australia yala aw hakili ye donyɔrɔ sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli kuraw la wa olu y'a yira k'a fɔ jɔngwala olu hakili ma donyɔrɔ sɔrɔ ka sabu kɛ kɛnɛya tigilama min kun bɛ sɛgɛsɛgɛli ɲɛkun na Dr Mandip Mera a ma walawala le lancer gafe kɔnɔ k'a fɔ anw ka jatew sɔrɔla nin sɔrɔcogo ninnu na Didier Raoult sa ale k'o kelen de do Dr Mandip Mera a n'a sɛgɛsɛgɛli kɛ ɲɔgɔn u y'u sinsin kɛnɛyaso jumɛnw de ka jatew de ka banabaatɔ jumɛnw de jatew ka coronavirus bana furakɛtɔ nibakini dira minnu mɔ n'a y'olu fa walikɛla ye bana wɛrɛ bila olu la ka se ka jira k'a fɔ chloroquine hydroxychloroquine ni nibakini la ka fura do ko jɔyɔrɔ tɛ a la walikele ko kɔlɔlɔba bɛ a la maa ka kɛnɛya kan yanni bi cɛ Didier Raoult kɛlen ka mɛn ko sɛgɛsɛgɛli kɛra k'ale ka kuma nkalontigiya k'a fɔ nibakini la ka fura jɔda tɛ coronavirus furakɛli la a kun ye sɛgɛsɛgɛli lagosili dugulen k'a dɔ fɔ min dɔn bɛ kɛnɛya binaku kan a ko mɔɔw bɛ se ka sigi ni mun jaabi nafama ye nin sɛgɛsɛgɛli kolo kɛlen la sɛgɛsɛgɛli min kɛra big data la o tɛ fɛn si dɔnnen ye a ɲininkalen ko big data ye mun ye a ko subahana mansin ko nasara la bi maaw de bɛ jate bakuruba ta ni k'o di nka bɛɛ lajɛlen suruba ɲaaminen don ɲɔgɔn na a ma fereke bɔ a ko big data y'o de nka maa minnu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a ɲɛkun bɛ Dr Mandip Mera bolo n'o kɛmɛ sababu ye bi ka maa caman ɲugun nibakini na u y'a yira k'a fɔ banabaatɔ 15 ɲɔgɔn na sɛgɛsɛgɛli de ye jate di olu mɔ k'a fɔ chloroquine n'o ye nibakini la ka siya in ye ni dɔw ko hydroxychloroquine n'o ye nibakini la ka siya in ye walikele hydroxychloroquine ko kɔlɔlɔba bɛ a la maa furakɛtɔ a kɔni mana tigɛ Dawuda ka Algérie jamana y'a fɔ k'a filitigi fiyɛ ka bɔgɔrɔ dɔ k'a fɔ olu kɔni di chloroquine bila maa ye coronavirus bana furakɛtɔ ni de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲamadaliw la a k'an bɛn waati wɛrɛ nata